أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مالين دي تيا المسودم سيا المقربة أو بلا جلي أو نياهما تزور أو بالما كي أنا ودوك أنا ودينك موري نيا ساتو لانغا فوليكا بي مالين دوم بلا جلي أو كتمنى كو أبي مالمو أو بالما كي تقولا بورا بيا كنغرا كليف لاي كرا فما موني واتي كو بالا أني أو ربا كلام تقومنا فيسبوك سانفلاب متقومنا نوي بانفانين كلاوكا لا دا كوروي aba kalama ni o wati nun sera tola ta fe ka bo ka ika kuma bla Facebook sanfɛ o kɔnɔna de la an man jɔ fɔlɔ ni o kun ka sumayara an bi bɔ kan ka hakilina fɔ komi aba kalama togo min na toujours ni ye tɔgɔla kuma na video la ni y'a kunkolo ye Facebook sanfɛ a ye hakilina dɔ de ye Mali ko nin na komi toujours mankan fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ bɛ a bɛɛ lajɛlen kun ye ko Mali ka yɛlɛma ko ani Mali yɛrɛ ka danbe ka segin a yɛrɛ ma o de mankan de bɛ sera donc toujours o hokumu kɔnɔna la ni tɔgɔla ye hakilina dɔ de ye ou bien n'a ye taabolo dɔ de ye a hakilina ye mun ye a bɛ bɔ ka o fɔ balimaw n bɛ bɔ bi hakilina min mɛnna bi ko n bɛ kuma o kan komi bɛɛ lajɛlen pɛrɛlen de don kabi ɲinɛ san ma jɔ fɔlɔ bɛɛ pɛrɛlen de don ko 2018 hakili la caman ko an ka président Ibrahim Boubacar Keïta k'a ma baara kɛ donc bɛɛ pɛrɛlen don k'a fɔ ko ni 2018 sera ko an bɛna lajɛ ko ka yɛlɛma don kow la ko k'ale changer ka maa wɛrɛ sigi mais balimaw m'a fɛ ka bɔ ni hakilina jumɛn ye bi ni ka video bi boli o kan n ye hakilina min y'o la k'a fɔ ko mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen k'i pɛrɛlen don ko 2018 i bɛ ka kama a n'a ka gouvernement ko ne ko k'aw ka jigi bɔ 2018 kan an bɛ 2023 de bɛlɛ 2018 ko tɛ kun jumɛn na 2018 ko tɛ n bɛna a kun fɔ aw ye yanni n k'a kun fɔ aw ye n b'a ɲini kanuɲɔgɔnw ni lamɛnnikɛlaw fɛ u ka sabali mɔgɔ 4 bɛ yen n bɛna olu fo yanni k'u fo u bi fo kun min kama n bɛ o fɔ o ti n ka kuma tiɲɛ bolo o ti n ka baara tiɲɛ bolo a mɔgɔ fɔlɔ an balima videokɛla dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko Duga ka kuma kelen bɛ yen n bɛna fɔ o kama k'a fɔ a ye a ko maa n'i ye maa kanu ka se degré dɔ la k'i tɛ se k'a ka tiɲɛ fɔ Duga o ye tiɲɛ ye mais n bɛ kumakan kelen fara a kan ko n'i ye maa kanu k'a sɔrɔ a ma kɛ baara ni kɛwale ye i bi k'a ka jɔn de ye jɔn i tɛ se ka foyi f'i matigi ɲɛna n'i y'a fɔ i da bi fara Duga i ni ce a filanan ye jɔnni ye an balimakɛ dɔ bɛ yen Kamisoko komi aw b'a kalama tile 2 nin tɛmɛnen la mankan min tun bɛ Alizeri kɔnɔ k'a fɔ ko Alizeriyɛnw ye maliyɛndenw cɛ ko ka taa u fili sagara kɔnɔna la Kamisoko dɔ bɛ yen a bɔra a kumana karamɔgɔ Kamisoko ko Mali manden denw k'ale b'u wele a ye hakilina min fɔ hakili la mɔgɔ caman y'a lamɛn Kamisoko min fɔ o la i ni ce i ni baraji mais m'a f'i ye Kamisoko ko o y'a dama video ye tɔgɔla bolo mais m'a f'i ye ko maliyɛnden ni anw bɛ faso kɔnɔ ba b'an fɛ fa b'an fɛ kɔrɔ b'an fɛ dɔgɔ b'an fɛ balimaw b'an na mais ni maliyɛnden bɔra ka ban tunga fɛ fa t'a fɛ ba t'a fɛ balima t'a fɛ somɔgɔ t'a la donc i bɛ ka mun fɔ Mali ɲɛmɔgɔw n'an balimaw ye k'u k'a lajɛ ka fɛɛrɛ kɛ Alizeriyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ la ka n'i jigi da o kan Kamisoko soma t'i la ne de ko tɛ min fɔ o kama i ni ce ni baraji n bɛ tɛmɛ an balima dɔ bɛ yen Malika numéro 2 Malika ye 2 ye numéro 2 Malika min fɔ k'i barikada i ka kuma dɔ bɛ yen min n'i fɔ o kama i delila k'a fɔ i ka video la ka tɛmɛ ko maliyɛnden tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko maliyɛnden mago bɛ kalan de la Malika i ni ce ni baraji Ala k'i sara mais Malika n b'a fɛ ka mun fana fara e taw kan maliyɛnden mago bɛ kalan la tiɲɛ don mais kalan jumɛn tubabu kalan tɛ nazara arabu kalan tɛ maliyɛnden mago tɛ ni kalan fila si la maliyɛnden mago bɛ kalan jumɛn na kodɔn ani yɛrɛdɔn ani hakili o kalan bilahi maliyɛnden mago b'o de la Malika min fɔ i ni ce o ye ka foli ye a mɔgɔ 4nan ye jɔnni ye n balimaw aw b'a kalama an balimamuso dɔ bɛ yen ko Tisheri a bɛ Faransi mɔgɔw b'a lamɛn videokɛla dɔ fana a ka kuma dɔ bɛ yen a ka vocal dɔ n y'a sɔrɔ an ka groupe dɔ sanfɛ a ye kuma dɔ fɔ Mɔmɔ Jara ma mais ne tɛna i tanu Tisheri k'a fɔ ko n b'i fɔ k'i ye Mɔmɔ tan n t'i fɔ o kama o t'i fɔ kun ye i fɔ kun de i ka kuma kelen min bɛ yen i ko anw ɲinɛna an ka kɛlɛ kun kɔ problème bɔra yɔrɔ min na ko an ɲinɛna o kɔ maliyɛndenw ɲinɛna o de kɔ ne b'i fɔ o kama o ye tiɲɛ ye walahi Tisheri i ye musow dɔ ye i ni ce o y'i fɔ kun dɔrɔn de ye merci n bɛ tɛmɛ balimaw Tisheri ka o kuma n bɛna kumakan kelen de ta o la dɔrɔn Tisheri ye mun fɔ o ye tiɲɛ ye tɔgɔla delila k'o fɔ fana ko mɔgɔ n'i ka kogo karila jiwoyo fɛ yanni k'i bila kogo jɔ la jiwoyo nana sira min fɛ i b'o de datugu fɔlɔ n'i m'o datugu ka kɔn kogo jɔli ɲɛ i b'i si kɛ kogojɔ la en tant que sa min na i b'i si kɛ kogojɔ la kogojɔ ti ban jiwoyo donna yɔrɔ min fɛ i b'o de fɔlɔ de gere balimaw
ne ko an kun an jigi bɔ 2018 ka taa kun jumɛn kan kɔrɔ dɔ de b'a la t-shirt ka nin kuma nin de ne ka kuma caman b'a kɔnɔna la kun jumɛn na ko an jigi bɔ 2018 kan ne hakila mɔgɔ minnu bɛ kule la ani mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ la Facebook sanfɛ kuma bɛɛ u fila bɛ wuli ka kari ɲɔgɔn na dɔw de ko maa ti bɔ maa la i ye juguman kɛ o i ye faso tɔɲɔ o i ye faso yuruku yuruku o i ye hakɛ minnu minɛ faso denw na k'i ka bɔ n'a ye i ti bonya o ma n'i y'a kɛ a bɛ f'i ye o mɔgɔw de bɛ faso sanfɛ Facebook sanfɛ ani faso kɔnɔna la yen nɔ n'olu bɛ bɔ ka o kɛlɛ kɛ maa filanan ye jɔnni ye minnu ko cɛkɔrɔbaw bɛ ka dɔgɔya ko musokɔrɔbaw bɛ ka dɔgɔya o maa fila de bɛ kɛlɛ la toujours Mali kɔnɔ réseaux sanfɛ diɲɛ fa bɛɛ fɛ minnu ko cɛkɔrɔbaw kana dɔgɔya faamaw kana dɔgɔya karamɔgɔw kana dɔgɔya an ka maabaw kana dɔgɔya bi ne ni aw de don mais video ti basé aw kan bi o y'a dama video ye kun jumɛn na ne ko maliyɛndenw k'u jigi bɔ 2018 kan maliyɛndenw aw de bɛ kule la bilahi kulekun foyi tɛ maliyɛndenw na ko ne tɔgɔla ko ten ne yɛrɛ bɛ kule la dɛ mais kulekun foyi de t'an na parce que munna a ko IBK de man ɲi IBK de tɔgɔ bɛ k'a fɔ komi o de ye ɲɛmɔgɔ ye sinon IBK kelen tɛ ka baara kɛ o a n'a ka gouvernement mɔgɔw de don mais terrain kunkolo de tɔgɔ de bɛ k'a fɔ n'o ye IBK ye komi ale de ye ɲɛmaa ye o de tɔgɔ bɛ fɔ sinon IBK kelen tɛ baara la o a ka gouvernement mɔgɔ bɛɛ de ko don anw minnu ye fandandenw ye malimaw su ni tile fandandenw de pinɛkolon de bɛ ka gulo olu k'a la k'u jeni gudɔrɔn sanfɛ taa kaso kɔnɔ karamɔgɔ den tɛ yen faama den tɛ yen ministre den tɛ yen c'est à dire ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fan si den tɛ kaso kɔnɔ i b'a sɔrɔ anw fandandenninw de don malimaw aw de ko fandanw n'olu ye ko kɛ u ka minɛ ka datugu n'u ye suɲɛni kɛ u bɛ minɛ k'u jeni mais faamaw mana kɛ k'olu tɔgɔ kana fɔ karamɔgɔw mana kɛ k'olu tɔgɔ kana fɔ o kuma fɛ a b'a fɛ an ka kuma jɔn de ma kɔnɔ k'u wa u t'a ɲɛ u t'a tiɲɛ kɛlɛ kun ye min ye ni tɛ seriya fɔ dɛ bilahi kɛlɛ kun ye karamɔgɔw a diyara aw ye a ma diya ye togola bɛna kuma bi aw ni faamaw de kan ni aw yɛrɛ ka kumakan de n b'a fɔ aw ye ka d'a kan Mali faama bɛɛ maa maa bɛ IBK ka gouvernement kɔnɔna la ani karamɔgɔ minnu bɛ yen n'u c'est à dire n t'a dɔn n b'a fɔ tɔgɔ n'olu saden de don parce que IBK a n'a ka gouvernement o y'an ka karamɔgɔw de san quoi warijɛ la parce que n'i ye maa sa a bɛ k'i ka jɔn de aw de ko an kana kuma k'a sɔrɔ aw yɛrɛ da de fɔlɔ y'a fɔ n b'a fɔ ka d'a kan fɔlɔ togola sira ɲininan de don ni n ka sira bɛn n'i ka foro ma ala kama i jɔn ka tɛmɛ ni bin dɔ ye mais n'i ma diɲɛ n'o ye n'i bolo da i kuncɛ la ni m'i kun tigɛ i bolo nɔfɛ i k'a fɔ ma ko tu an t'a fɛ ka kuma de bonya de kama mais c'est trop quoi c'est à dire aw de ko kira ko kisi nɛɛma b'a ye ko maa fila de bɛ yen diɲɛ bɛɛ a kafiri n'a mantonw c'est à dire a kafiri n'a silama a bɛɛ ye kira manton de kisi nɛɛma b'a ye ne hakili la karamɔgɔw yɛrɛ kuma o kuma u b'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ ko kira ko maa fila de bɛ diɲɛ kɔnɔ n'olu ɲana ko diɲɛ bɛɛ bɛ ɲa n'olu tiɲɛna ko diɲɛ bɛɛ bɛ tiɲɛ o maa fila ye jɔn ni jɔn ye a maa fɔlɔ fɔlɔ o ye karamɔgɔw ani faamaw faamaw ta ye mun ye ni faamaw filila karamɔgɔw de bɛ tiɲɛ f'u ye k'u ka ala ta minɛ ka kɛ u ka faso ta kɛ c'est à dire n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na fasodenw sago ye mun ye dɛ k'u k'o de kɛ n'u filila karamɔgɔw de kan ka tiɲɛ de f'u ye mais bi Mali bɛ halaki min kɔnɔ bi aw de ko denmisɛnninw de don ne bɛ ɲininkali kelen de kɛ maliyɛnden bɛɛ la tiɲɛ don Mali jeunesse tiɲɛnen de don Mali jeunesse ala ko tiɲɛ aw ka video bɛ spécialement togola bolo bilahi minnu sigilen don k'u bolo da u sen kan ani minnu dalen don sunɔgɔ la minnu kirilen de don wallahi n bɛna jisuma bɔ u kan ni mun sera ka wuli n'i ma wuli bilahi n bɛ nɛgɛkala da i tɛgɛ kan o video bɛ yen n bɛ nale mais ne bɛ ɲininkali kɛ o minnu ko tiɲɛ la ko jeunesse tiɲɛnen don ko fɛn kana fɔ cɛkɔrɔbaw ne bɛ ɲininkali kɛ o kuma jeunesse minnu tiɲɛnen don ba t'u fɛ ou bien fa t'u fɛ de o ɲininkali bɛ bɛɛ k'i jaabi tiɲɛni don Mali tiɲɛni tiɲɛ don an m'a fɔ jeunesse don an jɛnnen don n'a ye jeunesse de tiɲɛnen de don wa jeunesse tɛ maa bonya yɛrɛ bolo mais n bɛ ɲininkali kɛ o ne ko jeunesse ninnu fa t'u fɛ ou bien ba t'u fɛ de ne ko u faw n'u baw jɔnniw de don hakili la o cɛkɔrɔba ninnu ni musokɔrɔba kelen ninnu de donc aw ko fɛn kana fɔ olu de ma dɔrɔn donc an k'a kɛ dɔrɔn faamaw mana mun kɛ foyi kana k'olu la c'est à dire karamɔgɔw mana mun kɛ foyi kana fɔ olu de ma donc ni fandanden mun y'a kɛ an ka pinɛkolo don o kan na k'o jeni k'o mugu bɔ sira sanfɛ ni fandanden min y'a kɛ an k'o minɛ k'o datugu kaso la o ye nkalon de ye ne bɛ kumana bi yanni n ka temps ka perdre n b'a fɔ n ko IBK ka 2018 a y'a labɛn ka ban ka da kun jumɛn de kan k'an ka jigi bɔ a kan Mali karamɔgɔw de sannen de don IBK bolo a diyara min ye togola de y'a fɔ u sannen de don ka da kun jumɛn de kan aw de ko 95% k'o ye musulman ye Mali kɔnɔ donc o mana o mɔgɔ 195 na a bɛɛ jigi ye karamɔgɔ dɔ de ye n'i tɛ karamɔgɔ karisa fɛ i bɛ karamɔgɔ karisa fɛ o karamɔgɔ karisa ninnu anw jigi dalen b'olu minnu kan IBK dogolen de b'olu kɔfɛ k'a dogolen to olu kɔfɛ
e ne an k'an jigi bɔ parce que e b'i ka karamɔgɔ bonya ne b'i ka karamɔgɔ bonya bon e ka ɲɛma n'o y'i ka président o de jigi dalen bɛ karamɔgɔ ninnu de kan wa a b'u kɔfɛ k'a to olu kɔfɛ fo ka diɲɛ wuli IBK bɛ gagner ko ne de ko ten an k'an jigi bɔ a kan parce que e ne de ko k'an kana fɛn fɔ karamɔgɔ ma e ne ko an kana fɛn fɔ faama ma faama ni karamɔgɔ c'est à dire faama taara i dogo karamɔgɔw de kɔfɛ ani silamɛw kɔfɛ mun y'a nafa na bi IBK mun ye IBK nafa na bi n k'a dogora silamɛw de kɔfɛ bi donc san 4 IBK ma diɲɛ foyi kɛ Mali kɔnɔ san 4 bɛɛ b'a kalama mais campagne kɔnɔna na campagne sera ka ban a tɔ ye san 1 ye IBK wulila politique baara de la militaire minnu bɛ bi avion minnu bɛ ka san bi an b'a fɔ mobile minnu bɛ ka san IBK ni cɛ ni baraji n'i ye mun kɛ i kan ka fɔ o la i ye avion minnu commande la an b'a fɔ i ye mobile minnu san i bɛ fo ka i fo kosɛbɛ k'i ye mobile san k'i ni cɛ ni baraji mais ne bɛ ɲininka san 4 nin kɔnɔ ne ko wari kun tɛ y'aw bɛ mun de la i m'u san de kun jumɛn na i ma fɛn kɛ Mali armée ye ne bɛ ɲininkali k'o la san 4 kun jumɛn na i ma fɛn kɛ wari ntanya de kunna aw bɛ mun de kunna bɔ i k'o f'an ye an k'o mɛn fana armée aw minnu bɛ yen a bɛ minɛ ka nisɔndiya n'a ye bi mais ne bɛ ɲininkali kɛ san 4 kɔnɔ mun de y'a bali minɛ ma sa o ɲininkali bɛ yen fɔlɔ a filanan ye mun ye bɛɛ b'a kalama Mali kɔnɔ bi dɔgɔtɔrɔw bɔra k'u ka grève kɛ kabi Ala ye diɲɛ da Mali ye grève min kɛ dɔgɔtɔrɔw ta a ye tile hakɛ min kɛ kabi Ala ye diɲɛ da a ma deli ka kɛ fɔlɔ mais o tɛmɛnen kɔfɛ jɔnni y'a ye don o don su ni tile fantanden dɔ Jime Kante bɛ bɔ ka fantanden dɔ ye dasi 200 kama a t'a sɔrɔ f'a bɛ fi sabililayi ɲini diɲɛ fɛ mais kɔsa in na anw ka président ye mun kɛ maa 300 k'a y'o bila ka taa hiji 600,000 e ni Ala na kira cɛ faso ko do aw bɛ tɔgɔ ɲini da aw bɛ yɛrɛ yira de don an ka ɲininkali kɛ n'i y'a mɛn k'i bɛ taa hiji ka kɛnɛ de n'i y'a mɛn i bɛ taa hiji dɔ de b'i kɔnɔ mais e ni Ala na kira cɛ b'a ka campagne ɲini na o malidenw ɲɛ t'o la malidenw yɛrɛ hakili yɛrɛ t'o la fiyewu mais an bɛ Jeme ni Bala ta tuguni ka tila ka tɛgɛrɛ fɔ a ye ko i ni cɛ i ni baraji i ye mun kɛ k'i ni cɛ ni baraji e b'i tila k'a fɔ k'e b'i jigi da 2018 kan IBK hali 2023 bilahi n'a y'i présenté ne tɔgɔ la ko k'a b'i gagner ne delila k'a fɔ n ka vidéo la ka tɛmɛ o minnu kun pɛrɛlen don ne kama k'u bɛ kɛlɛ kɛ ne ka nin kuma nin na a caman tilala ka segin ne ka tiɲɛ segin ma ko ne ko 2018 tɔgɔ la IBK bɛ tɛmɛ 2023 n'a y'a présenté a bɛ tɛmɛ kɔrɔ dɔ de b'a la n y'a kɔrɔ fɔ maliyɛn den n t'a dɔn n b'a fɔ tɔgɔ i b'a fɔ k'an bɛna kɛ jɔn de ye quoi ni anw sanna de quoi ni anw ye kule la dɛ bon mɔgɔ don an da i k'an nɛgɛ n'a ye yan'o timiya ka ban da mun ka di ye i b'o de kɛ a filanan ye jumɛn ye n'i y'an ye kule la kolo fila an kɔrɔ yan'an ka tila o kolo dunna mun ka di i b'o de kɛ maliyɛnden tɛ mɔgɔ yɛrɛ ka kunu lajɛ IBK nani ni sisan cɛ maa maa bɛ diɲɛ kɔnɔ k'i bɛ i bɛ sigi ka mili Mali kɔnɔ IBK a ka san hakɛ min a bɛ gouvernement kɔnɔ san 20 ni kɔ dɔ k'i bolo kɔrɔta fɛn kelen na Ala yɛrɛ n'a kira kama IBK goyaɲɛ tɛ quoi c'est à dire ne kabi Ala ye da ne ma balo Mali fanga la fɔlɔ ne bi balo ni n yɛrɛ halala ye baara kɛlen na quoi Mali gouvernement tɛ quoi mais dɔ ka ne jaabi dɔrɔn de IBK ka san 20 ni kɔnɔ depuis Musa tile hakili la bɛ yen fo ka na bi la a ye mun de kelen kɛ Mali kɔnɔ ni maliyɛndenw y'a ta o de kama dɔ k'o fɔ ne ɲɛna tan maliyɛnden tɛ maa ka bila lajɛ a ka kunu an t'o lajɛ quoi maliyɛnden bɛ mɔgɔ lajɛ dɔrɔn de a ye mun fɔ a da la ani sadi n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na a bɛ duuru min tantan min d'aw ma anw m'o de lajɛ quoi maliyɛnw vidéo kana jɛnya kama n y'a fɔ ka vidéo kana jɛnya de kama n b'a fɔ ne ko kun jumɛn la k'an k'an jigi bɔ 2018 kan parce que anw de ko fɛn kana fɔ faamaw ma fɛn kana fɔ karamɔgɔw ma bon karamɔgɔw faamaw dogolen bɛ olu kɔfɛ donc 2018 IBK wulila ka campagne na a ye politique mun kɛra san 4 bɛɛ b'a kalama maa maa jɛdi a ma jɛ san 4 IBK ma foyi kɛ Mali kɔnɔ san 4 foyi ma kɛ mais san laban na wulila politique baara de la mais o bɛɛ la ta an bɛ ka tɛgɛrɛ ni Jeme ni Bala ta k'o f'a kun k'a tanu tuguni donc o kɔrɔ ye jumɛn ye anw ka kasi an yafara c'est à dire 2018 i sigi k'i ka san 5 dafa ne hakili la an ka ŋaniya y'o yira hali n'a ma fɔ an da la donc k'a k'a jigi bɔ 2018 kan Togola y'o hakilina de sɔrɔ k'o fɔ mais ne bɛna kuma jeunesse kan spécialement ani Kamisiko ka kuma nin farafinya halaki n'a ta tiɲɛ n'a jasiri fɛn min y'a to bilahi n bɛ tila k'a bɔ k'a fɔ n bɛ mun don a la hali n'o ta ye n bɛ mun don a la n bɛ tila k'o bɔ k'o fɔ maliyɛndenw ye tuguni maliyɛnw vidéo jɔnyana n bɛ da 14 minutes ma ko nin tun ye aw ka foli ye n ka hakilina de ye nin ye ka bɔ k'a fɔ 2018 ka ko la k'an k'an jigi bɔ 2018 kan kun jumɛn na parce que anw sannen de don an jigi bɛ minnu kan olu sannen de don wasalamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh